Anga wale ɲuman wale bɛ ka ɲɛsin aw ma k'a fɔ ye ko aw bisimila dɔgɔkun kibaru kunnafoni kɛnɛ kan min bɛna lase aw ma. An bɛ a daminɛ yɔrɔ min na o ye Kulukoro mara ye Banamba cercle kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'i min bɛ wele ko Mamarila. A denmisɛn minnu bɛ Mamarila kɔnɔ ani minnu bɛ a kɔ kan olu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛ ka dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin an balakaw ma. Balaka minnu ni dɔgɔkun o dɔgɔkun tile 15 u bɛ a lajɛ ka bɛsɛya bolo da Mamarila kin kɔnɔ ni o ye saniya ye. Dɛmɛ min dara ka ɲɛsin u ma denmisɛnninw fɛ ka bɔ Mamarila kin kɔnɔ Bamakɔtaw ani Banamba taw. A musaka biti jɔ Sebawari dalasi 100 na min ni a kɛnɛ sigira sen kan ka denbaya ta k'a di Banamba cercle wasaden ma wasabolo kɔnɔ Mamadu ni u k'a ma ko Nfa Senbara. Mamarila bɛsɛya kɛnɛ min ni a sigira sen kan a dabadanya fɔlɔ o kɛra honorable yɛrɛ fɛ ni ka baaraw jujɔ. Ina minnu don saniya minɛnw de don buruwɛti bɛɛ la pelle bɛɛ la aratow bɛɛ a la. Ni mina ninnu mina kɛ sababu ye ka Mamarila k'i saniya an balakaw minnu bɛ Mamarila kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni olu tile 15 u bi bɔ ka caya ka yɔrɔ fura baaraw kɛ. O de kosɔn mina minnu dilen filɛ nin ye Mamarila denmisɛnninw ka tɔ fɛ Mamarila kindigi mɔ ni ale de fana ye Banambakaw minnu sigin bɛ Bamakɔ olu ka ɲɛma ye ka di an balaka ninnu mɔ. A bɛ kɛ sababu ye ka dugu kɛnɛya ka sabati barisabu ka da ka bɛɛ bɛnna kan ka fɔ kɛnɛya tɛ sabati abada fɔ bɛsɛya ka kɛ mɔgɔw taala ye. An y'a kuma fɔ don min na yana ka kɛ sɛbɛ ye an y'an ka cɛkɔrɔbaw wele ka kuma da o tulo kan an kɔrɔ minnu bɛ yen k'u wele ka kuma da o tulo kan u ko a ka ɲi fo ka fɔ a ka ɲi u b'an dɛmɛ su u b'an dɛmɛ tile baara se t'u ye fɛn bɔ se t'u ye olu se min o ye dugawu ye an ko dugawu o ye fɛn belebeleba ye. Min mamara muso bɛ fo u bɛ min mamara muso bɛ fo u bɛɛ bɔra ka n dɛmɛ k'a kɛ kɛnɛ koba ye k'a kɛ ko sabati ye ko ni jini daminɛnen a labanna ka kɛ koba ye mi dugawu kɛ mamara muso bɛɛ ye ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ka barika d'u la Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. An filɛ kɛnɛ min kan komi a yɛrɛ y'a fɔ kumaw na kɛnɛ kura tɛ kɛnɛ kɔrɔ don kɛnɛ kɔrɔ min don denmisɛnw y'a kanu k'a ɲɛnamaya kura ye k'i ka ɲɛtaa kama dugu ka ɲɛtaa kama ne bɛ se ka o seereya dɔɔni sabula waati min na vraiment u ye tɔn in sigili dabaliw tigɛ u sera ma u y'a fɔ n ye an y'a yir'u la k'a fɔ an b'u ka bila la ni dɔwɛrɛ kɔni tɛ vraiment dugu ɲɛtaa kɔ an bɛɛ lajɛlen faralen d'u kan an ka jɛ k'o kɛ. Mamarila ye kin ye fɔlɔ denkundi bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan a bi kɛ ɲɔgɔn fɛ na denkundi tun bɛ kɛ an m'a ye an mɔkɛ n'o ye Ala ka hinɛ Batuma Senbara n'a ka jelikɛ bi da ɲɔgɔn na u bɛ taa bulon kɔnɔ u bɛ taa denkundi kɛ. I n'a fɔ laadala ko la Banamba cercle wasaden Mali wasabulon kɔnɔ honorable Mamadu Nfa Senbara sariya wetew tɛmɛnen kɔfɛ ani jamana ɲɛmaaw jateminɛnen kɔfɛ u ka baaraw la yɔrɔ o yɔrɔ de bɛ yen n'o bɛ Banamba dugu kunkan hali ni mairie tɛ a b'o kɛnɛ kan kalanso ko tɛ kɛnɛyaso ko tɛ ji ko tɛ dakuruɲɛ kelen fɛn o fɛn de bɛ se Banamba dugu ma a bɛ Banambakadenw ka bila la o la. Laɲini ye fasoko ye laɲini ye Banambako ye sabula ne bɛ wasadenya baara min na n b'ara Banamba de tɔgɔ la nin baara ninnu wasadenya y'an sɔrɔ o la an ka cɛsiri fasoko la o de kɛra sababu ye dugu y'a kanu k'an bila u ɲɛ wasabulon kɔnɔ n'o ma min fara ne ka nani ka sigi kan n'o ma min fara ne ka cɛsiri kan a ti a bɔ a la an ka baara ye sariya ta ye an ka baara fana ye gouvernement ka kɛtaw k'u dɛmɛ o la k'a jateminɛ u nɔfɛ fɛn minnu bi kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o la bi an sera yan nɔ kɛnɛya sira kan an sera yan nɔ développement sira kan an bɛ o baara la bi an bɛ taabolo minnu na ka kɔrɔ vraiment k'a essayer ka o segin kura ye denmisɛnw u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko o ko bɛna dugu ma ko o ko bɛna kin ma u ka jɛ u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de hakilila nana ni u ye nin na ani u ka maakɔrɔbaw ani u musow ani u denmusow u y'a daminɛ vraiment yɔrɔ fura kan u bɛ u ka quartier fura dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka quartier fan bɛɛ saniya vraiment u denw fana y'o ye u y'a yir'ula k'a fɔ n'olu ma k'u dɛmɛbaa ye o la u tɛna kɛ u saliyabaa ye o la u fana sera ka minɛn dɔw sɔrɔ min b'u dɛmɛ baara in na ka na di u ma. Mamarila denmisɛnw filɛ kɛ nin laɲini min kɛ sisan vraiment ne yɛrɛ en tant que maire de la commune ne b'a fɔ nin kɛra ne de ye parce que nin bɛ bɛn de ko fɔ bɛn min fɔlɔ du kɔnɔ de
kana quartier kono kana dugu kono fo ka yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ quartier bɛɛ lajɛlen mana ni hakilina sɔrɔ vraiment ka fara ɲɔgɔn kan bɛn dɔrɔn an b'o de ɲini an bɛ ɲɛtaga de ɲini ka yɔrɔw saniya ka yɔrɔw baara vraiment a ka ca Ala fɛ Banamba commune an tɛna na san dama sɔrɔ hali n'a ma kɛ premier Mali kɔnɔ vraiment an tɔgɔ bɛna fɔ tagaba fɔlɔ fɛ. Baara in senfɛ kuranna kalanba kɛra Mamarila ani Banamba ka ɲɛta kadara kɔnɔ ani Mali jamana basigili la. An balakaw kɛlen kɔfɛ ka minɛnw sɔrɔ. Pelu ɲɛfɔlɔ o kɛra Banamba wasaden fɛ. An balakaw sɔrɔla ka bɔlɔ dɔw jateminɛ Mamarila k'olu furan k'u jɛ. Ka bɛn ni jamana tɔw ye, an ka jamana ale ye don gɛrɛngɛrɛnnen dɔ ɲɛnamaya, don gɛrɛngɛrɛnnen min ni o ɲɛsinnen dɔ kunnafoni disow ma, u k'a ma ko Journée internationale des radios. Radio ale nafa ka bon kunnafoni laseli la, wa ale de bɛ se ka maa fanba fɛnɛ sɔrɔ nɔgɔya la ani teliya la. Don gɛrɛngɛrɛnnen min ni a sigira sen kan, Serifila TV jabarani ɲininikɛla wulila ka se kunnafoni disow fɛnɛ na ka lajɛ a y'a fɛn minnu ni olu bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔɔw nafa radio ka baaraw la, olu caman ka se ka dɔn. Radio yɛrɛ ye fɛn min ye a ka se ka dɔn. Kafunɛ Bacile ni Sedu Ɲɛrɛ olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka olu kɛ k'an lasɔrɔ. San 2000 ani san 12 kɔnɔna na, diɲɛ selekɛnani tɔnba Nations Unies a ka bolofara min ɲɛsinnen don ladamu koɲɛw ɲɛnabɔli ma, u ye février kalo tile 13 ta k'o kɛ radio tɔgɔladon ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O don kɛrɛnkɛrɛnnen in sigili sen kan radio tɔgɔladon kama, a laɲini tɛ foyi dɔ wɛrɛ ye fo n'a kɛra ka kunnafoni carin ka maaw ladɔnniya k'a fɔ radio yɛrɛ ye fɛn min ye a n'a nafa. A bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ladilikan camanw carin ani ka kuma da di maa caman ma, wa a lasɔrɔli ka nɔgɔ. Ne hakilila radio kɔni ye fɛn min ye, radio ye fɛnba de ye an ka maraw bolola kɔnɔna na bi, parce que mɔgɔ caman bi dɔw bɛ olu bɛ radio ni journal minnu bɛ ni sɛbɛnni bɛ k'o la n'an ko presse écrite u b'u u kɔnfɔ ɲɔgɔn na k'u da ɲɔgɔn ma, mais u tɛ kelen ye ne bolo, parce que radio ye fɛn min ye bi baro caman bɛ sigi radio kɔnɔ i n'a fɔ kunnafonidiw kalan yɛrɛ kan ani fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka di radio kan yɔrɔnin kelen, alors que ni presse écrite ninnu don i b'i sigi k'a sɛbɛn fɔlɔ de ka tila k'a analyser. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi radio kɛlen don fɛnba ye, bari sabu ka d'a kan a lasɔrɔli ka nɔgɔn wa a lamɛnli tulo la a ka di maa caman ye, wa jamukan minnu ni olu bɛ tɛmɛ radio sanfɛ o bɛ tali kɛ a lamɛnbagaw yɛrɛ jogo an'u ka dongo don waleyaw kun kan, wa a bɛ kɛ sababu ɲuman ye a lamɛnlibaga bɛɛ lajɛlen ma, hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ siya kelenw ye, u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahalayaw kelenw kɔnɔ k'u da don kɔrɔfɔ kelenw la ɲɔgɔn fɛ. Bon, n bɛ se k'a fɔ radio tɔgɔladon n'a sigira a ka kan ka sababu kɛ an bɛ donni minɛ ko bi. An fana an ye dɔ kɛ koyi, tiɲɛ don an nana dɔw dɛmɛ nka an bɛ donni minɛ ko bi dɛmɛ in a fana a barika bonyana, o la n'a fɔra ko radio to a la don, radio n'o ka kan ka sababu kɛ dɔw fana bɛ si u ɲɛna ni radio ko la koyi, donc ni bonyamasegin taara k'u sɛgɛrɛ an bɛ se k'a fɔ tabarikala. Parce que n'i y'a mɛn bamananw da k'a kɛra zani kele-kele u ye espace donna kabaw ni ɲɔgɔn cɛ, nka n'a kɛra yɛrɛ o tɛ kabaw ni ɲɔgɔn cɛ, u b'a jira k'a fɔ samiya ɲɛna, o tuma bi an bɛ se k'a fɔ radio tabarikala. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira sen kan radio tɔgɔladon kama, la radio c'est vous, a radio o ye aw de ye, o bɛ a lamɛnbagaw de kofɔ, bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a radio a bɛ tali kɛ fɛn 2 de kan, a bɔyɔrɔ ani a lamɛnlibagaw, o kama a lamɛnlibagaw ka lahalaya an'u ka hakilinaw olu kan ka ta ni k'a don ba la radio sanfɛ. Conseil d'administration ordinaire o ye sigi min ni laadalasigi don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jakulu kura min sigilen don sen kan, jakulu min ni u k'a ma ko agence de développement régional ADR Bamakɔ marabolo ta, u y'a lajɛ u ka sigi kɔnɔ ka hakili jagabɔw kɛ, o tɛmɛnen kɔfɛ ka lajɛ ka kundenna di u yɛrɛ mɔ walasa baaraw minnu ni u kan ka boloda sigida denw ye Bamakɔ mara kɔnɔ, o baaraw ka se ka wale min bɛ se ka to sigida denw olu bɛ se ka lafiya. Lajɛ in a kɛra yɔrɔ min na o ye salle de conférence ye, lajɛkɛso min ni o bɛ Bamakɔ mairie ba la, mairie du district. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Marietu Jalo ni Mohamed Sidibe. Sigitako filanan min kɛnɛ sigilen filɛ nin ye, cakɛda ɲɛmayaso fɛ minnu ka caw ɲɛsinnen don Bamakɔ sigida ɲɛta sabatili baaraw kama.
sigi in sen fɛ jateminɛ kɛra ka ɲɛsin san 2016 baarakɛlenw ma ka laban ka baaraw boloda ka ɲɛsin san kura in ma n'o ye 2017 ye a n'a musakakow agence de développement régional ADR a bolofara min b'an fɛ Bamako yan baara bolodalen gɛlɛn minnu bɛ olu bolo an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ye Sabalibugu sugu jɔli ye ani ka segin k'a lajɛ kura ye gare routière min bɛ Sogoni kɔ k'o ladilan kura ye. ADR ye baarakɛda de ye gouvernement ye min bila commune ka bolo kan kafo ka bolo kan walasa k'u dɛmɛ kafo taɲɛ la kafo bɛ taɲɛ ni mun de ye a bɛ taɲɛ ni dɔgɔtɔrɔso dilan ye a bɛ taɲɛ ni sira dilan ye a bɛ taɲɛ chantier belebeleba minnu bɛ dayɛlɛ walasa mɔgɔw ka se ka lafiya ka sugu ɲumanw dilan ka dɔgɔtɔrɔso ɲumanw dilan ka ekɔliso ɲumanw jɔ o projet belebeleba ninnu olu de kan ka dilan ADR fɛ o agence o baara ye san o san premier ministre kan ka san a ɲɛmɔgɔya ta bien premier ministre ka ɲɛmɔgɔya ta Bamako maire 6 ani chambre de commerce ani société civile olu minnu b'a conseil d'administration na an bɛna u b'a fɛsɛ an ye k'a fɔ an ye baara min kɛ salon ni ɲinan cɛ o filɛ nin ye ɲinan an b'a fɛ ka baara mun da olu filɛ nin ye donc n'o kɛra n'an y'u yamaruya baara bɛ continuer bi lajɛ y'o de ye donc ADR ye baarakɛyɔrɔ min ye ale de kan ka an ka baara kumaba kolo kumabaw ale de kan k'olu sugandi k'an dɛmɛ a dilanni na min bɛna bɔ bi lajɛrɛ in kɔnɔ salon u ye baara min kɛ u bɛn'o yira an na est ce que a ɲɛna wa an b'a fɔ a ɲɛna n'a sɔrɔ a kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma dafa an b'a dafa n'a dafara u b'a fɔ an ɲɛna ɲinan an b'a fɛ ka nin fana kɛ donc n'o kɛra an b'a f'u ɲɛna nin bɛ se ka bɛn nin tɛ se ka bɛn o kɔnɔna la an b'u yamaruya u ka ɲinan baara continuer a ka ca kosɛbɛ n y'a fɔ cogo min na an bɛ sugu baaraw la a b'a dɔn Bamakɔ sugu kɔrɔw don an b'a fɛ k'a lajɛ u bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo di Bamakɔ circulation i y'a dɔn kuma dɔ la pont tigɛli i bɛ se ka heure 1 k'a kan dimanche yɛrɛ fɛ n'i b'a fɛ ka munumunu furusirikɛlaw ka cortège a ko ka ca circulation bɛ dilan cogo di mobili belebelebaw bɛ sen na sotaramako bɛ sen na duruniko bɛ sen na nin bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min hali bi n'a tɛ yen mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ o mais min bɛ yen don o don a kan ka dilan ka ɲɛ de donc a kan ka se ka dilan ka ɲɛ sira jumɛn fɛ olu de bɛ kɛ miirinaw ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an ka bɛn a kan ka se ka taa o bolo fɛ. Mali jamana maa ɲɛmaaw olu fana ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin ADR ma musakako na sira fɛ walasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo ka ɲɛsin Bamako sigida ma ni miliyɔn 400 ye o musaka in bɛna don ɲinan san baara bolodalenw de da fɛ. Silama denmisɛnninw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA n'a ɲɛmaya bɛ a Cheikh Mohamed Makiba bolo ale tun kɛn kun bɛ ka wulikajɔ min daminɛ UJMA ɲɛmaya la walasa jamana ɲɛmaw bɛ se ka kalandenw bolo ma gɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalanden minnu ni u ye arabukala kɛ ka kɛ arabuka fɔbaw ye olu ka se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ ka baara ye dɔ jɔ u yɛrɛw ye walikɛlen k'u ka baarakow nɔgɔya o ko bin bɛ ka nɔbɔ barisabu ka da kan minisiriso min ɲɛsin bɛ baarakow ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bololabaarako nasira u k'a ma ko ministère de l'emploi et de la formation professionnelle u ye cakɛɲɔgɔnya minnu don u ni ɲɔgɔn cɛ nɔba sera ka bɔ barisabu ka da ka min ye jɛkulu dɔ ye o bɛna sigi sen kan walikɛlen baara bolodalen min ni o bɛna sigi sen kan ka larabukala kɛbaw ani arabuka fɔbaw ka se ka olu ka baarako ka ta ka don bala min bɛ se ka to baarako o bɛ se ka nɔgɔya u bolo nin baara ninnu n'u donna ka bɛn ni don min ye o ye tarata février kalo tile 14 ye dunanjigiso min bɛ wele ko Otala Radisson Blu a denbaya tun bɛ minisiri Mahamana Babi bolo min ye a Cheikh Mohamed Makiba ye Union des jeunes musulmans du Mali UJMA ma ɲɛma ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Jara Fatumata Dumiya olu ka Soma Samadu. Ala kɛra ka hadisa la ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ɲuman ka sara n'a ɲɔgɔnna ye n'i ma se k'a tigi ka ɲuman ɲɔgɔnna d'a ma k'i k'a fɔ a tigi ye k'a ni baraji Ala ka n'u sara yɛrɛ caman na donc o la an ni minisiri minnu ye baara in daminɛ depuis o kununko fo ka se bi ma an y'a fɔ minisiri caman de bolo donna baara in nɔfɛ an y'a daminɛ o y'a sɔrɔ Modibo Kajugu de bi emploi kunna ka na se Deja Kadaraw ma ka taa se Birunu Mayigaw ma u caman ye ŋaniya ta k'u bi an dɛmɛ ka ko in zaa dan na u ŋaniya kun ka ɲi nka jamana cogoya ma a to u ka nka min k'a la u ma se ka s'u ka laɲini ma na donc o la an b'u bɛɛ fo mais foli ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnlen bolofa bɛ min kan an b'o a ɲini aw fɛ an ka diinɛ ɲɛmaa bɛɛ fɛ an k'o di an ka nin minisiri ma n'o ye Mamadu Babi ye parce que tuma min n'an nana n'an ye dossier in bɔ ka d'a ma a kɛra i n'a fɔ ale sigilen kun da ka dossier in kɔnɔ
fɛn fɛn bɛ se ka baara in nɔgɔya an bolo gundo ni banque la a ye an dɛmɛ a la en tant que ministre en tant que frère parce que a ye ko dɔw dilan an b'a wele cogo dɔw la a b'a dɛmɛ cogo dɔw la ministre y'a ta to maa k'i bila o bɛɛ la ni maa min m'a faamuya donc a y'i kɔnɔ jɛya gundo la banque la fɛn bɛɛ bɛ se ka ko in nɔgɔya an bolo k'an dɛmɛ an b'a baarakɛ ɲɔgɔn fo a ka département maa ma b'a kɔnɔ ka taa formation professionnelle cadre la ka taa se emploi ma service caman bɛ yen ANP FAFPA APEJ an b'a dɔw dɔn an t'a dɔw tɔgɔ dɔn nka a ka département service b'a la techniquement an n'olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kɔnɔjɛya n'u ka dɛmɛ gundo ni banque la a n'a ka conseil n'a ka cabinet mɔgɔ bɛɛ a ka kan bi an k'olu fo parce que an b'u tɔɔrɔ an bɛ mankan ci u la réunion bɛ kɛ yen an ni Mamadi yɛrɛ bɛ duloki bɔ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔw avec Satao avec les chefs de cabinet parce que nous les marabouts diplomatie tɛ anw na donc an mara man di donc o la min bɛ an fɛ an b'o de fɔ donc mais vraiment u y'u kɔnɔ jɛya ka an dɛmɛ cogo bɛɛ la k'an faamuya an bɛ foli di an mɔkɛw n'a faw ma minnu fana kɛra sababu ye ka madarasa fɔlɔw dayɛlɛ jamana kɔnɔ pour que arabukan ni diinɛ kana ka se ka kɛ o tun ye o waati réalité o waati objectif ye mais bi madarasa fɛn maa bɛ yen bi u ye maa miliyɔn caman de former ka di jamana ma ka di diinɛ ma minnu ye Mali darabo kɔrɔta arabukalanko ni diinɛ ko la diɲɛ fan bɛɛ fɛ Mali ye baara bɛɛ kɛ madarasa ye ambassadeur former Alibakayi Kundaw Ala ka hinɛ u la Yusufu Jiro c'est des cadres minnu ye jamana servir mais madarasa denw de don o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ administration kɔnɔ minnu bɛ ka madarasa gouvernement servir madarasa denw don mais tuma min na hakiliw nana ye ko madarasa tɛ diinɛ ko ni arabukanko dɔrɔn ye bi kalan minnu bɛ ka kɛ denmisɛnninw fɛ u jɔyɔrɔ bɛ faso ka développement na ni jamana ka basigi ni kɔrɔsuma na o baara yɛlɛmani o mutation kura kun ma nɔgɔn n'a ma kɛ ni ministre ka faamuya ye a n'a dɛmɛɲɔgɔnw ka patience n'u ka sabali pour que ka se ka baara ninnu kɛ techniquement dɔɔni faami kɛnɛ min ka bi ka n'an se o kɛnɛ kan. Mali madarasaden fɔlɔ 1947 ne bɛ fɛ a ka jate kɛ ka bɔ 1947 la ka na bɛna 2017 la maa joli donna madarasa la ka bɔ n'u buruna sira la aw ka calcul kɛ tan ça fait des milliers et des milliers mais yan'o cɛ mɔgɔ joli taara kuranɛkala la Masina Tombouctou Ja Djéné fo ka na bila bi la o mɔgɔw bɛ min minnu ye kuranɛ kalan k'u balola o halala la k'u balola ni bonya fana ye ko jamana ye ko kɛ u ye a y'a ta tariku kɔnɔ a kana n'a ye a bɛɛ ye débrouilleur de a bɛɛ sirilen don maa wɛrɛw de la et pourtant olu de bɛ ka Ala ka baara kɛ maa min bɛ ka Ala ka baara kɛ n'o ka lɔgɔma bɛ bɔ maa wɛrɛ de bolo est ce que o tigi bɛ se ka Ala ta fɔ donc bi ŋɔni min ko min kalandenw sen na a ŋɔni bɔra. cellule de lancement kɛ n'o ye cellule mun bɛ madarasa kalandenw ani mɔgɔ minnu taara arabu jamana na ka kalan kɛ bon o cellule an ye ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko madarasa kalanden ninnu n'u bɔra yɔrɔ tɛ u bɛ se ka taa yɔrɔ min na ka taa baara kɛ parce que an ka administration komi a b'a dɔn cogo min na baara bɛ kɛ nanzarakan de la a bɛ kɛ français de la donc olu ye arabukan kɛ donc a ka gɛlɛn u ni mɔgɔw ka se ka baara kɛ administration kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na autorité y'a fɔ an ka réfléchir an bɛ se k'olu fana ka baarako nɔgɔya cogo min na cellule in créera o hukumu kɔnɔna de la donc sisan cellule pour que tɔw fana ka se ka na a dɛmɛ an yɛrɛ ye 100,000,000 o bila cellule ka bolo kan nin san in kɔnɔ an bɛna wele bila partenaire tɔw ma olu fana ka a ɲini ka dɔ bila cellule in ka bolo kan donc cellule hali ni mɔgɔw tɛ français mɛn an ye mɔgɔw ta kɔnɔna na minnu bɛ arabukan fɔ u bɛ français fɔ donc n'u nana n'u ka dossier mɔgɔw de don minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'u orienter ni formulen don wa k'a fɔ diplôme t'i bolo ou bien ni diplôme b'i bolo arabukan na u b'i dɛmɛ pour que i ka baara ka se ka taa ɲɛ pour que i ka se ka i yɛrɛ ta i ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ k'a sɔrɔ i ka du fana ye ni ala sɔnna cellule min na caman b'o la bawo a gɛlɛya kɛra yɔrɔ o yɔrɔ sisan ne yɛrɛ jɔlen dɔ nana ingénieur de don ale formé la arabukan na a ko bon olu ta ye mun ye ko parce que ale ye baara kɛ jamana kɔ kan donc olu ta ye mun ko o bɛɛ cellule bɛ na k'o mɔgɔ ninnu bɛɛ dɛmɛ donc vraiment nin ye baara ɲuman ye n bɛ fɛ ka foli lase Makiba ma k'a lase leader religieux ninnu fɛn o fɛn y'an dɛmɛ k'an encourager pour que cellule in ka se ka boloda donc
hakɛto bɛ nin ka sale la ɲɛmɔgɔw ka kɔrɔsigiw minnu bɛ bureau kɔnɔ ni o ye secrétaire ye u ka jɛkuluba min bɛ jamana kɔnɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan jamana yɛrɛ a wasabulo dala ka jira k'a fɔ danbe ɲini ka kari olu ka baaraw taabolow la o kumana u wuli ka jɔ kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi u ka u jɔyɔrɔw la walasa olu minnu ye balakaw ye ni secrétaires do a y'a degun kana n'u sɔrɔ k'u to u ka baaraw kɛli la u k'a ma ko sitinga o kɛra an ka jamana wasabulo yɛrɛ a dalalaw la an ka maa minnu kɛra a baaraw seere ye ka di Jakite ani Fatumata Dumbiya. Danbe gosi burujula gosi min bɛ ka daminɛ Mali kɔnɔ yan sisan ni an ka ɲɛmɔgɔw ma fu siri a la Mali bɛ kɛ dugulabalankolon ye donc an bɛ yan k'an ka dusumakasa de yira ne ba jamana min kɔnɔ ɲɛmɔgɔ tɛ to diinɛmɔgɔ tɛ to mɔgɔba tɛ to danbetigi tɛ to o jamana bɛ taa bi na dankarila Mali ka souveraineté de la parce que ni tura une assemblée nationale en jamanadenw de ta ye i ta ye fɛn min i b'o la gosi mun na a tɛ fɔ hali bamanankan na ko n'i wolola sa la i b'a siri cɛ la ko mɔgɔ tɛ den n'a koliji bɔn hali ni dimina cogo cogo ko mana kɛ cogo cogo kɛcogo de bɛ kow la n'i bɛ ko kɛ cogo cogo danbe dugu kɔnɔ i b'a ni danbe de kɛ hali ni dimina danbe man ka bɔ i ka ko kɛtaw la hɔrɔnya man ka bɔ i ka ko kɛtaw la bonya man ka bɔ i ka ko kɛtaw la donc anw ta ye di an ka danbe minnu bɛ ka fule ka tereke duguma comme ni fu ka mɔgɔw n'u t'a kɛ ka diyagoya sigi u kan u k'a kɛ mɔgɔ tɛ se ka tɛ u yɛrɛ ma ten tɔ an tɔɔrɔ la an musow tɔɔrɔ la secrétaire ko dɔrɔn tɛ o an ye muso de an ye dɔ de ba ye an ye dɔ de muso ye an ye dɔ de buran ye an ye dɔ de den ye i y'a faamu an ye dɔ de balimamuso ye o de ko don mɛnɛ wa jamana o jamana ko muso e bɛ ɲɛsin olu de la gosi olu de lakarili ma i ta tɛ ɲa u yɛrɛ ye ŋaniya ta u yɛrɛ ye parce que u y'a ye k'a fɔ tɔgɔ tiɲɛ min dara assemblée kan tɔgɔ tiɲɛ min dara o baarakɛ ɲɔgɔn kan n'o ye an ka président ka secrétaire ye u wulila ka jɛkulu dilan u ka jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ o tɔgɔ la ka na assemblée la sɔgɔmada in na ka na yira n na k'a fɔ kuma min fɔra a ma bɛn u ma nkalon min tigɛra u tɔɲɔgɔn kan a ma bɛn u ma ka na yira fana k'a fɔ tɔgɔ tiɲɛ min dara an kan vraiment u bɛ na ka na yira n na k'a fɔ u dusukun kami-kaminen don ka yira fana k'a fɔ an ka bɛ baara min na su ni tile u b'a dɔn u nana k'an jukɔrɔma don o baara la an bolo foli kan ka kan ka kɛ k'a ɲɛsin secrétaire ka jɛkulu ma k'a d'a kan u yɛrɛ ye nin ŋaniya in ta maa ma s'u ma an bolo nin ye fasoden ɲuman ye an y'a yir'u la k'a fɔ an ye plainte min fana kɛ o plainte in kun tɛ dɔwɛrɛ ye tiɲɛ ka bange ni tiɲɛ bangera maa minnu ye nkalon tigɛ sariya k'u ɲangi a k'u nɔ minɛ n'u nɔ minɛna fana an b'a ɲini journaliste bɛɛ fɛ sariya ye min fɔ bɛɛ ka tugu o kɔ n'o ma kɛ démocratie tɛ kɛ démocratie ye an ko fana silamɛw fana ka kan ka bɔ ka kuma silamɛ jɛkulubaw silamɛya yɛrɛ la n'i ye nkalon tigɛ maa kan k'a fɔ k'i y'a minɛ jɛnɛya la n ko sariya de bɛ silamɛya la tellement que kumaba don silamɛw yɛrɛ ko kuma nasugu minnu don i tɛ se ka wuli dɔrɔn k'a fɔ ka nkalon tigɛ mɔgɔ kan donc ne bolo n'o kɛra jamana min na silamɛ yɛrɛ sira kan a ma baara ma kɛ silamɛ sira kan an bolo silamɛ tɔnkulu u ka kan ka bɔ ka kuma parce que n'u ma kuma jamana laban bɛna kɛ mun ye maaw mana wuli ka se sariyaso la wuli ka kana delili kɛ o fana man ɲi mɔgɔ si kana wuli ka delili kɛ nin ko in na u k'a to tiɲɛ ka bange maa minnu ye nkalon tigɛ u ni ɲangili min ka kan ɲangili ka da u kan kabini février kalo tile 16 a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye kunda Burkina Faso jamana kan Mali jamana ani Burkina Faso jamana danjɛbɔ ɲɔgɔn duguw do wa min ye a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ani Burkina cɛ kun ye kabini san 2007 bibi na a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara bani bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ a bɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye Bobo Julaso ye nka yanni Bobo cɛ a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ fɛ bonyaw ni karamaw ni kunbɛliko ɲumanw dara ka ɲɛsin a mɔkanubaw fɛ wulibali a bɛ Bobo Julaso kɔnɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru maa min kɛra sababu ye ka tilennenya ladiriya jogo k'o sabati olu la ni Ala dɔ ni Ala kosuma ye ani Ala ɲɛsiranɲɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara bɛ Burkina Faso dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bobo Julaso yanni Bobo Julaso cɛ Orodara Kologo Hɛrɛmakɔnɔ Jeri
nunu bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka bisimila ko ɲuman ɲɛsin karamɔgɔ Haidara mo a n'a ka jama. Taama min filɛ nin ye a daminɛna Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni février kalo tile 14 de ye. Taama in fɛnɛ bi kunjɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye. A Seyid Sherif Usman Banana Haidara ka Burkina Faso jamana tali sebi k'a fɛ yɔrɔw minnu na Bobo Julaso bɛɛ la, Banvora, Gawa, Dedugu ani Burkina Faso faaba Waga. Bonyaw ni karamaw talen kɔfɛ k'a kunbɛn Bamakɔ ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ sira kan. Dugu fɛ i n'a fɔ Welesebugu ni Ɲɛna cɛ Keleya, Sido, Buguni ani Kumandu ka laban ka bisimila minɛ ni ka su kelen kɛ Sikasokaw fɛ yen. Karamɔgɔ Haidara ye Burkina Faso jamana sira ta ka bɛn ni Alamusa don février kalo tile 16 ye. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye silamaya diinɛ min ni Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye cira n'a ye min bɛ se ka kɛ hinɛ ye mɔɔw ma dugukolo in kan ani lahara. O faamu cogo ɲuman ɲɔgɔnkanu ani sabali o diinɛ min ye silamaya diinɛ ye ka taa bɔ Burkina Faso jamana denw ye ni o ye. Silamaya diinɛ min n'a tɛ ɲɔgɔnfaa dɔn, silamaya diinɛ min ni a bilama maa bɛ maa na o n'an b'a ta k'a kɛ birifiniya yɛrɛ kan ka mɔɔw faa ka mɔɔw bɔnɛ u ni na ni bamajiya walew ye. Danfaraw ka don o tigilamaw ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Burkina taama dɔ y'o ye. A Seyid Sherif Usman Banana Haidara ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin bɛ la. K'a sabu kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kabini san 2007 o de kun b'a ni Burkina cɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ Burkinakaw yɛrɛ ka laɲini kun ye k'a k'a lajɛ a ka taa taama na u fɛ yen. Barisabu ka d'a kan a fama b'u mɔ. Layidu min dara a fɛ layidu tiimɛnen don. Mawuludu tɛmɛnen stade du 26 mars la Burkina karamɔgɔw y'a ɲini Malidenw fɛ u ka lajɛ ka karamɔgɔ Haidara bila u ka bolo kan a ka taa tu u fɛ yen. Ko bawo ko dɔɔnin kɛra Malidenw fɛ a tigiya la. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de fɔ. Badenya, teriya ani sinjiya sira Burkina Faso jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ani karamɔgɔ Haidara a ye silamaya kɔrɔlen min lase ni o ye ka da Ala la ka sira ɲɛ k'i tilen. Nin bɛɛ lajɛlen b'o de ko fɔ. A Seyid Sherif Usman Banana Haidara, Orodarakaw, Kologokaw, Hɛrɛmakɔnɔkaw ni Jerikaw bɔra k'a kunbɛn. Nin y'a ye Bobo Julaso kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ. Taama in bɛ kunjɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye san 2017. O de bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka waleɲumandɔnfoli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kunbɛn k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma. Laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogore don yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.